Chérifla TV kanmɔgɔw aw salam aleikum aw dangana aw bɛ jamukan kɛnɛ kan bɔlɔlɔ sanfɛ jamukan ye min bɛ tali kɛ ka ɲɛsin réseaux sociaux ma ka daminɛ Facebook, Instagram, TikTok, WhatsApp o n'a ɲɔgɔnna caman ka ɲɛfɔli k'aw ye gɛlɛya ni tɔɔrɔ min bɛ sɔrɔ a sanfɛ a n'a nafama yɔrɔ o de hukumu kɔnɔna na an ye wele bila an ka mabaa dɔ ma n'ale de tɔgɔ ye Idriss Martinez Konipo kunnafonidila don an ka bɔlɔlɔ sanfɛ ko caman bɛ kɛ an ka jamana in kɔnɔna na a bɛ bɔ n'a ye an ka bɔlɔlɔ sanfɛla la ka se ka ɲɛfɔli k'an ye an y'a wele bi babu na o de ye an animatrices animateurs an kan ka mun de kɛ an ka bɔlɔlɔ sanfɛla la n'an y'an ka émission sigi an kan ka dɔn an kan ka fɛn min bila an ka bɔlɔlɔ sanfɛla la barisa o émission ninnu bɛ kɛ sababu ye ka se ka na fitina don an ni ɲɔgɔn cɛ ka furugu don an ni ɲɔgɔn cɛ barisa bezi ɲini o t'a yira k'a fɔ k'an kan ka mɔgɔw bila ɲɔgɔn na o de hukumu kɔnɔna na an ye wele bila ale ma a ka ɲɛfɔli k'an ye Idriss. Oui, bonsoir. Kori baasi tɛ yen. Alhamdulillah o yɛrɛ dun. Si. D'accord, jani ka don kuma kɔnɔla la vraiment n bɛ Chérifla TV mɔgɔw fo kosɛbɛ parce que je pense que nin ye siɲɛ 3 wa siɲɛ 4 ye u bɛ ka n wele ka na aw ka plateau sanfɛ bonya ye n fa ka Chérifla tigi yɛrɛ fo n'o ye an ka karamɔgɔ Ayidara ye n ka foli ani n ka tanuni belebeleba n b'o las'a ma nin wagati in kɔnɔna la. Ok, Idriss, an bɛ wele ko wala bi o de ye an ka bɔlɔlɔ sanfɛla la an b'a ye k'a fɔ an animatrices animateurs an b'a ye k'a fɔ an mana émission min kɛ an b'olu cari an ka bɔlɔlɔ sanfɛlaw la e yɛrɛ bolo an kan ka waleya jumɛn ta ka sigi sen kan walasa da bɛ se ka sigi o la parce que a bɛ se ka kɛ an bɛ kunnafoni dɔ di plateau kan olu bɛ t'i yɛrɛ sɔrɔ bɔlɔlɔ sanfɛla la an ka mabaaw dɔw bɛ o ye a bɛ k'u ɲɛna ko tiɲɛ don barisa an b'a kɛ ni bezi ɲini fana ye. D'accord, il faut que mɔgɔw ka se ka fɛn dɔ de faamuya. Vous savez, an bɛ mɔni min kɔnɔna la bi bi in na mɔgɔw mago bɛ buzz la c'est important parce que buzz de bɛ na ni audience ye bon audience o bɛ na ni partenaires ye donc ce qui fait que les gens font tout pour avoir le buzz sur les réseaux sociaux ou à la télé parce que télé yɛrɛ i b'a jateminɛ hali ka émission n'i nana n'a ye u b'a lajɛ fɔlɔ audience in bɛ cogo di n'i ka audience bɛ ka commencer ka jigin dɔrɔn i b'a ye u b'a fɔ ko ni émission in ça marche pas u b'i ka émission bila kɛrɛfɛ c'est comme web TV fɛnɛ c'est pareil donc web TV fɛnɛ la sisan n'i nana émission dɔ créer sisan quand tu vois que par exemple i ye émission dɔ bila u bɛ ka taga 4000 5000 vues la i nana ni émission wɛrɛ ye o tɛ ka se ka hali 100 vues sɔrɔ i b'a dɔn k'a fɔ ko nin tɛ mɔgɔw intéressé bon mun de bɛ mɔgɔw intéressé bi ko sɛbɛlama yɛrɛ de tɛ mɔgɔw intéressé an k'o tiɲɛ de fɔ ɲɔgɔn ye an filɛ wagati min na i ko bi quoi. Je vais te donner un exemple. Quand tu vas prendre un entrepreneur par exemple, quand on a commencé sans jeune bɛ se ka bɔ sɛgɛn na cogo di, u bɛ se ka bɔ chômage la cogo di, ka na entrepreneuriat domaine ɲɛf'u ɲɛna, i b'a ye mɔgɔ si tɛ n'i lamɛn. Mais ni ne nana n sigi sisan ko bon e cɛ y'a don tan, i muso y'a bɔ tan tɔ, i ka du kɔnɔna y'a mɛn tan, an y'a mɛn k'a fɔ k'i ni n dennin tun bɛ ɲɔgɔn fɛ, o ko bɛ cogo di, i b'a ye mɔgɔ de ka di mɔgɔw ye quoi, mɔgɔw bɛ boli ka n'o de lamɛn. Donc ce qui fait que plus o ko in bɛ ka taa sen na, plus mɔgɔw bɛ k'a sɔgɔbɛ k'a dan tɛmɛ parce que ni e ye dɔ kɛ sisan n'o marchera sini ne b'a fɔ ko ne fana bɛ dɔ kɛ mun ka jugu n'o ta ye donc n bɛ taa don f'i ka vie privée la o de la o don n ye vidéo dɔ kɛ n ko n'aw continuera tan don kelen o bɛ t'i ɲininka plateau sanfɛ kan y'a mɛn k'a fɔ k'i ye kɔnɔ dɔ tiɲɛ nin san na est ce que tiɲɛ don wa est ce que o bɛ aw intéressé wa est ce que o nafa jumɛn de bɛ Chérifla TV kan mais u b'a fɔ mun de la parce que ni e ye mɔgɔ dɔnnen sisan an bɛ fɛ k'i ka gundo dɔn an bɛ fɛ k'i ka vie kɔnɔkow dɔn donc maintenant ni animateur y'o posé kunna sisan a m'i sara i la janni aw ka don émission kɔnɔna la surtout ni émission ye direct ye donc i bɛ choc kɔnɔna la quoi donc tu es obligé de répondre ou de ne pas répondre a bɛ na ni polémique ye bon n'o fasuguyaw kɛra dɔrɔn i b'a ye ça intéresse les gens. mais émission dɔ fana bɛ yen olu tɛ direct ye i bɛ taa sɔrɔ enregistrement de bɛ kɛ ka sɔrɔ k'a diffuser mais an b'a ye o enregistrement nin kɔnɔna na besoin dɔ bɛ wuli ka yɛlɛ an ka réseaux sociaux kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka essayer ka mɔgɔw kunmato tiɲɛ et puis n'an bɛ question nin poser an b'a ye k'a fɔ respect fana dɔɔni t'a kɔnɔna na i bɛ se ka don mɔgɔ ka vie kɔnɔ ka sɔrɔ i ma attaquer directement i bɛ se k'a ɲininka n'a ka d'a yɛrɛ a bɛ se k'i yɛrɛ répond mais là an y'a ye k'a fɔ u tigiw b'a essayer k'a kɛ ni comme si c'est obligatoire quoi e yɛrɛ bɛ se ka mun fɔ o ko la. alors n bɛna mun f'i ɲɛna o la c'est très simple n b'a fɔ maliyɛn den bɛɛ ɲɛna u k'a faamu ka nɔgɔ bɔ a la pewu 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 quoi maa si tɛ maa si siri ka bɔ a ka so ka na n'i ye plateau sanfɛ wa diyagoya tɛ question répondre ye ni question posera i kunna tu n'es pas obligé de répondre i b'a dɔn en général i bɛ taa sɔrɔ complicité de bɛ animateurs ani invités yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ la plupart des cas c'est ça parce que u mago bɛ buzz de la an ka kɛ sisan ni e ye ne invité i ka plateau sanfɛ bi bon ne ka émission
les réseaux sociaux de comment me view ne ne ga view tara par exemple 300 000 400 000 là parce que ne e furugu do ke an ñon ci 600 ni mo wore nana iba o fene be fere de ke pour que furugu wore ga wuli muna ale fene ga view be yele état kan parce que au début télé arrangé au début fene arrangé sinon net se ga famu ira ñumana émission bête direct émission do be no le post production mo am to don au corps ibe émission enregistrée ka soro ka monter ka soro ka bla donc c'est pas en direct fin be no ko o désagrément o be so ko tike ka bo émission na même nous ba to la era ga jatemne iba e ka fo en général na émission nous bana yorom ne mangana ko yorom ne polémique la ko o bo yorom de tike fo ko bla TikTok ou ko bla Facebook nous sans fait pour que kambo ka curiosité daile par exemple ça anga ke sa inde flende émission na ga giringa wuli sandro ka kena fo na tike cheka o ka technicien nous ga bulga na ne mine bon ni awo yoroni tike san ko bla plateau sans fait ko Chérif la ko Idriss Koumina animatrice do bugo iba e bebe peren ko émission de kono ka laje munde Idriss ni nsenyo ma munde hato Idriss Koumina bugo bon en fait souvent il y a ce qu'on appelle le buzz arrangé aussi quoi entre l'animateur et l'invité tout ça là c'est la course à l'audience. OK familial sur le mais ça on me meto ka ke borolo sans faire là non m'a expliqué on est-ce qu'on me soko don parce que il a vie privée yora do be fo enfana ba mineno ko katsa a tien la Jakarta et glominade parce que o bena kaneka kuma fo mais ne fem bla borolo sans faire là chama be no lu kala n'intérêt ou te e flega explication mundi be ga familialité to yoro fan fait et puis c'est ka don chugo di ko yoro te est-ce que tu joué et présentateur de quand on m'a joué invité à des camps. Bon, je vais te donner un exemple bref, clair et net quoi. Avec j'ai invité des camps. Le présentateur n'a rien à perdre. Lui, il a tout à gagner. Il m'a fait bien. Parce que, en cas ça, et flène, et congolo brillendo, et bien, fin la tantôt bon. Imagine, n'est pas un plateau sans faire qu'à faut, tiens, mais qu'à faut que, et animatrice, et bien, Chérif là, et congolo brillendo, qu'à ce été bon, barcon là, et Halo kunu yuk meni barik to matoena. Ou yuk matien des aimants. Bon, ni au fora 600. Mais qu'est-ce que moi j'ai à perdre dans ça? J'ai rien à perdre. Au contraire, moi, est-ce qu'il donné donc c'est toi qui as quelque chose à perdre. Mais celle-là, par exemple, Tata Deni Ani Kaniga affaire là. Qu'est-ce que l'animateur a à perdre? Rien du tout. Au contraire, ça lui a apporté que de l'audience. Mais qui a à perdre? C'est Tata Deni parce qu'il y a un Nénika Bourdia. Quand il y a un Nénika Bourdia, parce que à ta côté de Bolou là, entre tes côtés Moudon. Mais ça là, c'est Tata Deni avec Dima, avec Tabalou Goucha, avec Akuma, avec Akata. Moi, quand je l'ai vu Tata Deni la première fois, en allant faire une émission là, j'ai vu une personne tellement douce qui n'est de Balbana quoi. Moi, mais c'est la même personne que j'avais vu sur les réseaux. Bon, moi, je l'avais jugé. Trop vite quoi parce qu'il y a des réseaux quand on l'a net on t'a donné à Minetini mais alors que c'est une personne très douce mais Mouna parce que tu as la question de reposer qu'on a ou la situation de là auquel elle s'attendait pas. Après moi j'ai eu à parler avec son manager j'ai compris que c'était un buzz arrangé parce que manager est à fond il y a deux on kelenga plateau sans faire que si moi-même je voulais absolument on a buzz qui n'est pas plateau sans faire pour avoir de l'audience il me l'a dit clairement t'es galon t'es un technicien combien à deux mois qu'on se kilomètre en la main donc en fait souvent il y a des buzz arrangés mais sauf que ça nuit à l'image de nos artistes et de nos comédiens. OK familial soro la RFC comme fo anga bololo sans flo ka bibina anga jamana ko kumate anga bimal bayi akanga tasra mu fo ko dambe ni ko no anga to de ça mais est-ce que bololo sans flan yera tutinto est-ce que am se ka avancer wa ambe avancer iba do bololo fleni no le faut toujours source intarissable de do quoi mo chamata kalama mo be baraka bololo sans fait ka surima nunu ko nunu beke wa ibi dairi mesoro al sans gila ko salle d'attente kono ni ka chero ambe ko kuma de fo c'est-à-dire YouTube nunu be flene be vidéo kay ba bla YouTube sans fait war de be dima do be se ga alu million kelen soro do be million fla soro YouTube là par mois mais mo chamati olu ko nunu kalama bon problème yere principal est du mene moi je m'adresse là aux invités moi en tant qu'invité ni ene wole kana 600 il est question de poser nos qui rentre dans mon intimité ou dans ma vie privée. N'est pas donc à réponse benani polémique ou bien à fin donner à demander à la. Mais je suis pas obligé de répondre. Maintenant mes salita en rapport de donc au débat king à ta plateau de sans fait. Donc au plateau là il y a kanya mega fini muso fursa la comme on dit au fursa. À cause c'est pas ton problème. Effectivement c'est pas son problème même muso ka furusa o monde be Sénégal musique arkono la ma quoi mole kana nyinga nga musique kono ko la yene musique nda inspiration dans la to di bo carrière mude bi bolo ka ke moi je pense que c'est ça mais vu que tellement que bébé fait ka wulin besoin 600 on s'en fout même de la carrière de nos artistes am ko foy tout ka avancement am ko te artiste ka propulser am ko be muna dro ka polémique créer autour de ces artistes là pour que ka se ka audience soro et mbe c'est kin ka fotuni a bébé bi artiste de kan donc ni question posée du kuna qui ne t'intéresse pas ne répond pas et Natiki insistera ou l'Ikatika sera fait. Anya Badé en Côte d'Ivoire, il a fait Apuchu National Bar. Ou quel est de quoi vit ton fils en Europe?
Il vit de l'émission est terminée. Ça ne vous regarde pas. Voilà. Ok, aya wakati do la fana Idriss Martinez e kun ye video man bay anga jamana kono na o kun do kolente be chama kun effectivement mais aya ka fo fana e borolo sanfla la video manu chama chalendo o to ka mo buruja aya ka fo e boro o do man kono na kinye shin tie serafe e bi se ka conseil du men di ito yogoma wala sa obesira mu fe u ka tasira nyuma fe wala sa fitne ka bo anga jamana kono na. D'accord, au conseil c'est très simple parce que en fait nibe Europe en général il va burjal kala nun chama be Europe di parce que là-bas nibe Europe la liberté d'expression obe no quoi ini mo be tanga bunga bul bonjo man ni nu mo ti mo jate ulle no quoi mo bu jwal ka Macron eren ni pour sounya la faut te boire là quoi sauf que quand tu sais que il be fait ka singa ga jamana kon là et puis me kuma do finina ko damné il ta sur expérience ti là quoi mais ni mo be tranye fait expérience de bini là ka ta fait bon eta ke rodi. Moi, je voulais retourner dans mon pays. Et notre éducation ne permettait qu'à moi fanen, qu'à moi banen. Ne pas nous commencer à faire un fond moi mais qu'à faire comme ni doit ne compte lu kon nunga quoi. Ne be mufu nyana dron. C'est-à-dire ni ce qui kuma don to kun la ki wuli kuma don. Ou ka donc à faut tiena traite ka toni ma quoi. Akadi mo yere parce que ni na ni ce qui ka mo burjal dam la sai ba mo be tegre fort bravo vive. Mais ebe ka ta mo burja. Ibe ta sur ibe ka 10 000 do otigila. Ibe ka 10 000 do afala ibe ka 10 000 do abala. Mais ere ta donc quoi. Pour toi ebe ki ce qui dron mo be ka na vinim di ma ka jemim di ma ka bravo c'est bien au de kadi sauf que tu fais du mal à une famille parce qu'à tiki kelente il t'a sur la croquette ba digala à comme ça ba digala bon nous chitse ka ke fait tourner ni ne fan ni ça ne fate ki fait batte ki fait ne croquette ki fait comme ça te ki fait comme ça te ki fait donc na fate nous na nga bon nous kono ne na le flene mala bi ne be faso bara ko la ngona na fanta nga kele de la ne wulle ndo kan tiasiro de la ngo hal ne bita kasolo ko la moi je suis prêt fanta ni kule la ko binkeri ka ne bita nga micro joyla o to comme dinema o majam cinéma même na ne ko bo kan sigi mo ka vie kan o mode nema donc vraiment moi ce que je peux leur conseiller c'est le mo ko doko c'est bela on a bi alhamdulillah moi je me plais ici au Mali tout va bien nteka mo bruja ora ina miga kuma sonjila nya ka fo wakati dola anga bollo san fela la bingera musoman doka effectivement ikara sababu ka seka mo bla kana ka seka demedo o ka famina ani chendo fana be dem sem do be no wa kuma to ka agresser ka bla griban fana il paraît que ala ka famille kunte jamana en kono mais réseaux sociaux sira fait ikara sababu ka demedo o fana na oui e be se ka foli kan ka vidéo ta anyu bla effectivement uyera me ko de nya fina o dronte hal avant-hier seulement ou ne wole ko cherobe ko jeli ba fambela ko aide médicale dirama docteur Banendo ka furake ne takara che fino takara ka reportage ke ay Mali be indigné che wari mi soro ka bo hakilima wari dirama bon o dugu seje be anam mo en bas directeur foni yoro la ou dossier ta en main parce que dombe o woleli ke ou che ta biatra Gabriel Touré la alhamdulillah abora de gun kono la biabe ka furake ne bolo o de nafaka boni par exemple karsa faya duntan karsa baya bota karsa cheya bla karsa ni kamuso na fateni nuna quoi nous mo ka vie privée de atina avancement fo di jamana ma atina avancement fo di ne Idriss Yerema ni masulute ni kamo la dimin korote mu me se ka ne Idriss Yerema nafa bi o ne fle ne siram kandi mu me se ka o fane nafa bi o be kuna fone dimine la est ce qu'il y a famia voilà ok anga jam kam ga se akunche yoroma kuma dafa kuma jmebi bulo kala se bon kuma kan dafa kuma mbembulo kala se anga artiste ma oni anga animateur ma mbafo animateur nyena Mali fleni ibado Mali e jamana do e dambe jamana do Mali e jamana do e bunya jamana de do ko do be no abse ka ke jamana woro ka be nyeme an fe no atenye parce que anga culture te kelin tabia te kelin foi de te kelin donc ne be mu funyena nous e artiste wolo ko plateau sans fait ou comédien ou kana kumuka aruka ou kana kumuka vraiment mu be se ku ka art la développer mais mu e kana polémique fou créer autour de ces artistes là ku matien c'est-à-dire ka jogo do yuru la antemu don ou là au moins artiste kanga ko jam ko kuma bede mo manga to fo janere ko men midin mo faswa de jabe tani au moins quoi ou kanga artiste image ko ka je au lieu que ou ka fo ko bu imagine no quoi Idriss Martinez ami fo igani wala jaranye ko jungere merci beaucoup vraiment ambe Chérif la be fo amba wara wele amba fo ka invitation na merci ni mi Idriss Martinez yi ambolo koramado ay famel chama soro agani wala barsa aya jira ka fo kuma te ale wala chama ke anga bololo san fala aya le nyini ka segi nyuma sira fe ka sega mo kuna foni ka don ka fo fembe anga jamana kono de gumbe mamunka akara sababu ka sega solution soro ulumu awi ali bana bakato dok mena akara sababu ye fana ni bololo sira fe ka dema do la ona nyu kona chama ama yin ambal mo fe u ka sira nyuma ta ka sega do dakelen fe ka boda kelen fe barsa ka dum on kasi la bololo san fe abse ka kesabu kana ni fitne ama fu au kame wati wera ni kana kelen san fe ka kuna funi na jeri na sasa kunma ko di ambala jelema au kame